Nin fɔlen don a tigi ko ko est-ce que ko bolojigi ye haramu de ye wa? Ko bolojigi ye haramu de ye wa? Bon, a y'o de ɲininka suro yala a tigi bɛ ou bien a tɛ yen, n t'a dɔn. Han, mais bolojigi kibaruya, n bɛ min fɔ, bolojigi, an t'a fɔ haramu don, an t'a fɔ haramu don. Mais min ye, awa, Sheikh Abdallah Bun Baz dɔnnikɛbaaw bolo, k'i bolo minɛ ka sali, sunna de don. N'i bolo jigi ka sali, makaruhu de don. Makaruhu ye mun ye? N'i y'a kɛ, i y'a baraji sɔrɔ. N'i bolo minɛ, i ye baraji sɔrɔ. N'i y'a jigi ka sali fana, fɛn t'i la. Mais an bɛna faranfasiya bi dɛ, fɛn t'i la. Mais ni n bɔra o yɔrɔ la, bɛɛ k'a dɔn fana, bolojigi haramu tɛ. A y'o faamu. Voilà, n'an bɔra o yɔrɔ la, mɔgɔw k'a dɔn, malikikankaw k'a dɔn k'a fɔ min ye ka bolo fila minɛ ka sali, kutubu sita, kitabu wɔɔrɔ min nana ka ciden ka kumaw lakali, n'u b'a fɔ kutubu sita, hadisa si tɛ o kɔnɔ n'i bɛ se k'a yira ko hadisa sahalen don, ou bien hadisa lafulen filɛ ko mɔgɔ ka sali k'i bolo jigi t'a y'a kɔnɔ. Kutubu sita tɛ. Fɛn o fɛn b'u kɔnɔ, i bolo minɛ ka sali kɛlɛ. A filanan, alimami naani bɛɛ ka majahabi yɛrɛ, i k'i bolo minɛ ka sali. Hari Malika ka majahabi ye bolo ka minɛ ka sali dɛ. Bulkhaimu y'o fɔ Awnil Mabud, Abu Dawuda ka sarahu dɔ ni Bulkhaimu ye taliku kala ko Maliki ka majahabi ye bolo minɛ de. Majahabi naani bɛɛ, u bɛɛ ka majahabi ye bolo minɛ de. Bolojigi nana Maliki de ka majahabi kɔnɔ. O nana cogo min, n bɛn'o bɛɛ fɔ. Nin fana faamura wa? Kutubu sita, ka i bolo jigi ka sali, a t'u kɔnɔ. Majahabi naani bɛɛ ka majahabi ye k'i bolo minɛ ka sali dɛ. O de y'a to tuma Mahamadu Nasiru Din Albani ɲininkara ko malikiyanka minnu b'u bolo jigi ka sali, a k'u ye alimami fila in bɛɛ sɔsɔ. A ko malikiyanka minnu b'u bolo jigi ka sali, alimami ba bɛɛ ka alimami ciden, a k'u y'o sɔsɔ. Ciden y'a bolo de minɛ ka sali. A ko filanan, u yɛrɛ ka alimami kɛrɛkɛrɛlen, u yɛrɛ bɛ alimami min nɔfɛ, Maliki, u y'a sɔsɔ. A ko Maliki ye bolo minɛni de fɔ a ka Muwata kɔnɔ. N'an ye wagati sɔrɔ, an bɛna o fana wagati fɔ, o yɔrɔ fɔ. Nin ye Alibani ka kuma ye. Malikikanka, malikanka ko n'i bɛ bolo jigi ka sali, ye alimami fila in bɛɛ sɔsɔ. Bɛɛ ka alimami ba ciden, i y'o sɔsɔ. I yɛrɛ ka alimami, i ko i bɛ min nɔfɛ, Maliki, y'a sɔsɔ. A ma deli ka sali ka bolo jigi ka sali. Nin yɔrɔ fana faamura wa? Han, ni n bɔra nin yɔrɔ la, majahabi malikiya, bolo jigi donna la cogo di? U ko Ibnu Kasim, Maliki ka kalanden, o de ye Maliki ɲininka Mudawwana kɔnɔ, alqabdu fi sala. A nana Maliki ɲininka ko minali sali la, alqabdu fi sala, maja taquluna fil qabdi fi sala. A ye Maliki ɲininka nin cogo la Mudawwana kɔnɔ ko Maliki, a bɛ mun fɔ minali la, k'i to sali la ka minali kɛ, a bɛ mun fɔ o la? Maliki ko la arifu fil farida, fil fard, fil farida ha, wala basa bi fi nafli. La arifu fil fardi wala basa bi fi nafli. Maliki ko minani, n t'o dɔn k'i to farida sali la ka minali kɛ, n t'o dɔn ka baasi t'a la nafila la, baasi t'a la nafila la. Maliki ye nin fɔ nin cogo la. U ko kuma in fɔra yɔrɔ min fana, o tun bɛ de sufɛ nafila yɔrɔ de la. Sufɛ nafila ni joli janyana, a bɛ mun fɔ minali la sali la? A ko n t'a dɔn farida la, mais baasi t'a la nafila la. Mamadu Lamini Sinkiti, an y'a lakali mɛn Abdurahamani Kɔnɛ ma, a ko a ye Mamadu Lamini Sinkiti ɲininka nin na. Murutanen don, majahabi malikiya mɔgɔ de don, u bɛ majahabi malikiya ka fiqhu kalama kosɛbɛ. A ko Mamadu Lamini Sinkiti ko, a ko malikiyankaw katawura Ibn Kasimu ka ɲininkali, u taara ɲininkali bila min kan, u katawura Maliki ka jaabu taara mina min kan, u katawura. Bulkasimu ye Maliki ɲininka de ni nafila jɔli janyana ka fɛn mina k'i to sali la. A ye Maliki ɲininka o de la. Maliki fana ko n tɛ min dɔn farida la, mais baasi t'a la nafila la, o ye de k'i to nafila sali la ni jɔli janyana ka fɛn dɔ mina. Maliki ko a t'o de dɔn farida la, mais baasi t'a la nafila la. Ni minani min filɛ de ka fɛn mina k'i to sali la, malikikankaw y'o de tafsiri k'o kɛ bolomina ye. Ka numan bolo ka kinin bolo kɛ ka numan bolo mina, alqabdu fi sala, malikankaw y'o de tafsiri k'o kɛ bolomina ye. A ko laysa bi sahihi. Malikikankaw ye Maliki ka kabudu u y'a tafsiri k'a kɛ bolomina min ye, k'o sahalen tɛ. Maliki kan tɛ bolomina ma sali la. Maliki kan bɛ kabudu min ma ni jɔli janyana ka fɛn mina, parce que ni nafila filɛ, ni jɔli janyana, sɛlɛfu salihu tun bɛ nafila jɔli janya, n'i sɛgɛnna ni piyen bɛ, i bɛ se ka piyen dɔ mina k'i to sali la, i bɛ se ka juru dɔ siri k'a mina ni sɛgɛnna k'a mina sali la, i bɛ se ka bere mina k'i to nafila sali la ni jɔli janyana, i bɛ se k'i sen bɛ kɔgɔ la. Bon, Maliki ɲininkara o de la, nafila sali n'a janyana k'i to sali la ka fɛn dɔ mina, a ko n t'a dɔn farida la, mais a dagara, baasi t'a la nafila la, parce que farida o tɛ janya, sali sɔrɔ de bɛ kala farida kɔnɔ. Farida tɛ janya janko jɔli na janya i n'a fɔ ko i bɛ fɛn mina. Donc Maliki kan bɛ o minali sugu de ma ni jɔli janyana ka fɛn dɔ mina, ko a tɔ o dɔ farida la, mais a dagara nafila la. Bon, nin de malikiyankaw mina, olu ye nin de tafsiri k'a kɛ alikabudu, k'a kɛ bolominɛ ye sali la. Nin ye kataw ye, nin kataw de ye malikiyankaw sɔrɔ n'u b'u bolo jigin. Nin ye kelen ye. A ko Maliki ka laɲini tɛ bolominɛ ye sali la, kelen. Bon, filanan différence min filɛ k'a fɔ ni Maliki ko, n'a y'a sɔrɔ Maliki kan bɛ bolomina de la, ko n t'a dɔn nafila la, n t'a dɔn farida la, mais baasi t'a la nafila la. Différence min filɛ nin ye k'a fɔ bolomina dɔnnen tɛ, n tɛ bolomina dɔn farida la, mais baasi t'a la nafila la. A filɛ ka différence min dɔn, n'a y'a sɔrɔ Maliki kan tun bɛ bolomina in de la sali la, différence min filɛ ka fɔ yan ko a dagara nafila la, mais a ma daga na wa farida la, o différence delila bɛ min han différence k'a fɔ n'i bɛ farida sali la bolo bɛ minɛ, n'i tɛ nafila sali la bolo tɛ minɛ, o tɛ a tagiya delila ma wa? Est ce que delila bɛ yen n'a y'a sɔrɔ kan bɛ bolomina de la sali la? Est ce que delila bɛ yen, delila min ye nafila bolomina ani farida bolomina bɔ ɲɔgɔn na? Est ce que o delila bɛ yen n'a y'a sɔrɔ Maliki kan bɛ bolomina? Est ce que o delila bɛ yen? O delila tɛ yen. Nin yɔrɔ de Maliki kan ka sɔrɔ olu ko ka i bolo mina farida la ko makaruhu don, komi a dagara nafila la. Ni hali yɛrɛ Maliki kan m'o yɛrɛ faamu dɛ, fiqhu yɛrɛ la, olu ko bolomina ye makaruhu de ye farida la. Makaruhu kɔrɔ ye mun ye? Han, n'i y'a kɛ baasi t'a la, n'i y'a to i b'a baraji sɔrɔ. Olu ko makaruhu fara ma dagara nafila. Est ce que malikiyanka minnu bɛ Mali, u bɛ bolomina kɛ hali nafila la wa? Depuis o yɔrɔ fana la, u tɛ Maliki kɔ, u t'a fɛ bolomina ka fɔ yɛrɛ dɛ. Malikiyanka jumɛn bɛ yen ko n'an bɛ nafila la, sunkalo nafila la, a b'a bolo mina, mais n'an nana safo la, n'an bɛ safo sali la farida, a t'a bolo mina, mais n'an sera nafila ma, a b'a bolo mina? O ye o ye malikiyanka jumɛn bolo? Awa, hali u ka fiqhu ye min fɔ yɛrɛ t'o yɛrɛ kan. Hali malikanka ka fiqhu yɛrɛ ye min fɔ, t'o yɛrɛ ka yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ Maliki ko ale y'a ko farida la, mais a dagara nafila la, o t'o yɛrɛ yɛrɛ ka fɔlɔ. U bɛ o ka kataw yɛrɛ o yɔrɔ fana la. Ni an bɔra o yɔrɔ la, Imamuna Maliki a ye Muwata min dilan, a y'a dɔn Muwata kɔnɔ, n'i taara Muwata ta, babu kasuru sala, dɔ bɛ bɔ sali la yɔrɔ min, o bonda ni donna a kɔnɔ, Maliki b'a fɔ babun wadul yadaini ihdahuma lal ukhra fi sala, ko bolo fila ko dɔ la kelen da dɔ la kelen kan sali la. A bɛ bonda dɔw nin cogo la, a bɛ hadisa dɔ sama ka nati ko ciden ko min kalamu nabuwat ida lam tastahi fafal ma shita wadul yadaini ihdahuma lal ukhra an yada yadahu al yadahu al yumna ala jirahi al yusra fi salah wa ta'jil al fitri wa istisna'u bis suhuri. A bɛ hadisa fɔlɔ de don. Hadisa fɔlɔ ye nin de ko nabi ɲuman bɛɛ de ka kuma don. Bolo fila dɔ la kelen ka da dɔ la kelen kan n'i bɛ sali la, o ye nabi ɲuman bɛɛ de ka kuma ye. I ka kinin bolo da numan bolo kan n'i bɛ sali la, ko nin ye nabi ɲuman bɛɛ de ka kuma ye. A ko nabi ɲuman bɛɛ ka kuma ye kuma damadɔ de ko. Fɔlɔ, nabi ɲuman bɛɛ de ka kuma don ko ni hadamaden tɛ maloya, i tɛ saamɛ, ko min ka di a kɛ. Nin tɛ kɛlɛ ye wa? Filanan, kinin bolo ka da numan bolo kan n'i bɛ sali la. Sabanan, ni sunkalo de don, ni tile binna dɔrɔn, ka minni teliya. Naaninan, suguridon, a ka yagaruya. A ko ninnu ye nabi ɲuman bɛɛ de ka kuma ye Muwata kɔnɔ. O kɔfɛ, a taara hadisa sama, Sahala bunu Sadi ka hadisa, hadisa min bɛ Bukhari kɔnɔ: kana nasu yumaruna an yada rajulu yadahu liyamna ala jirahi yusra fi sala. Ko ciden tun bɛ mɔgɔw yamaruya i ka kinin bolo da numan bolo kan n'i bɛ sali la. A ye ni hadisa fila fɔ. O Mamadu Amin Sinkiti ko nin yɔrɔ la, a ko Imamuna Maliki filɛ ka bolo mina fɔ Muwata kɔnɔ, a y'a fɔ ni wadiw de. A ko salafu minnu tɛmɛna, dɔnnikɛbaga ɲuman minnu tɛmɛna, dɔw tun bɛ bolomina wele kabudu ye. A ko mɛ Maliki kɔni ka silahu la, a ka kitabu kɔnɔ, Maliki tun tɛ bolomina wele ko kabudu. A ko tun tɛ Maliki ka silahu la. Maliki tun bɛ bolomina sali la, ale tun b'o wele de ko wadiw. A tun t'a fɔ ma, a tun t'a fɔ bolomina ma ko kabudu. O tun tɛ Maliki ka silahu la. Ale ka silahu kumacogo, ale b'a fɔ bolomina sali la, a b'a fɔ o ma ko wadiw de, a t'a fɔ a ma kabudu. Donc o de y'a to hari Muwata ye wadiw ta de dɔn: an yada rajulu yaduhu yamuna ala jirahi yusra fi sala. Donc nin b'a yira n na, min bɛ Malikɛ ka bolo ka bolo jigi ka sali, Maliki ka kuma tɛ. U ma Maliki ka kuma de faamu, kataw de don n'a b'u bolo, Maliki ka kuma tɛ. Bon, ni Maliki ko ale bɛ, ale tɛ bolo mina dɔ farida la, Maliki de tun ye ciden ka misiri alimami ye, a ye awa bolo mina dɔ Muwata kɔnɔ, mun na a ma farugu dɔ ye? N'a y'a sɔrɔ Maliki ko ale tɛ bolo mina dɔ farida la, a dagara nafila la, a fule ka bolo mina bɔnda dɔn. Mɛ tuma min a sera o yɔrɔ la ka bolo mina ko, mun na a ma sagi ka faragun fɔ k'a fɔ bolomina min filɛ nin ye, n tɛ nin dɔ farila la dɛ, mɛ a dagara nafila la? Mɛ est ce que a ye faranfasiya fɔ Muwata kɔnɔ? A ye bolomina de fɔ sali la Muwata kɔnɔ dɔrɔn, a ma faranfasiya in fɔ. Mɛ n'a y'a sɔrɔ kuma fɔlɔ ye a laɲini bɛ bolomina de la sali la Muwata kɔnɔ, tun bɛ sagi faranfasiya in na ye. Mɛ tant que a ma faranfasiya in fɔ Muwata kɔnɔ, ka nafila ni farida bɔ ɲɔgɔn na Muwata kɔnɔ, donc a ka kuma de tɛ, a ka laɲini de tɛ. Minali min ɲininkara la k'i to sali la de ka dilo fɛn na, ka fɛn dɔ minɛ ni tɛgɛ, Maliki ko a t'o de don farida la, mɛ o dagara nafila. Mɛ a kan tɛ bolo mina ma, a kan tɛ bolo parce que ma farigo dɔn. Ɛ, Maliki b'a yɛrɛ sɔsɔ wa? Maliki b'a fɔ cogo di ko ale tɛ bolo mina don sali, farida sali kɔnɔ, a na sagi ka taa hadisa dɔn ko ciden tun bɛ mɔgɔ ɲamari ka kinin bolo da numan bolo ta k'i to sali la? O bɛ se ka kɛ cogo di? A bɛ se ka kɛ cogo di? Maliki b'a fɔ cogo di ko ale tɛ bolo mina don farida la? Maliki tun b'a bolo de mina ka farida sali. N'i taara kitabu ta, Seyidu Sabu y'a dilan, Maliki kan ka de don, a bɛ jamana in kɔnɔ makitabaw la, fiqhu sunna, fiqhu sunna. A ko ma zala Maliku yuqbidu yadayhi hatta yuqbiduhu Allah. A ko Maliki ma wuli, a tun b'a bolo fila de mina ka sali fo ka taa fatu. Seyidu Sabu ka kitabu fiqhu sunna, Maliki ma wuli, a tun b'a bolo de minɛ fo ka taa fatu. E, Maliki b'a fɔ ko ale tɛ bolo mina don farida la cogo di? O kɔfɛ, ale yɛrɛ b'a bolo mina farida la fo ka taa fatu. Donc nin yɔrɔ ka faamu, min bɛ bolo jigi ka sali, an t'a fɔ i ka sali tiɲɛna, mɛ i ye alimami fila in bɛɛ sɔsɔ. Ciden y'a sɔsɔ, Maliki y'a sɔsɔ. Maliki ka majabi tɛ, a ka kuma tɛ. Kataw ye Maliki gankaw de sɔrɔ. U taara Sahanunu ka ɲininkali bila, Bulkasimu ka ɲininkali bila fɛn kan. U taara Bulkasimu ka ɲininkali kɛ fɛn ye a ma min ɲininka. U taara Maliki ka jaabu kɛ fɛn ye a laɲini tɛ jaabu min ye. Nin de ye malikankaw sɔrɔ n'u b'u bolo jigi. Sinon bolo jigi majabi naani a t'a si la. Majabu to yɛrɛ saba in kɔni, Abu Hanifa ka majabi, Ahmada ka majabi, Safa ka majabi, bolojigi t'olu la fewu yɛrɛ. Bolojigi yɛrɛ Maliki majabi da la, o yɛrɛ kataw de y'u sɔrɔ. Maliki ka laɲini tɛ, Maliki ka taabolo tɛ, a ka majabi k'i bolo minɛ ka sali de. Donc mɔgɔ min b'a fɛ i ka baraji dafalen ka se Ala ma salli la, han, i bolo fila minɛ i ka salli. Ayiwa, minnu b'a fɔ fana ko a bɛɛ ye kelen ye, o sahalen tɛ dɛ. Ni min ye sunna kɛ ka ŋaniya ciden ka sunna de filɛ yen, n ka ciden ka sunna dɔ labato salli kɔnɔ, ani e min m'o kɛ, a ye baraji kelen ye wa? A tɛ baraji kelen ye kelen. Ayiwa, a filanan, dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ min ye bolomina to ye salli la ka bolomina hadisaw kɔ dɛ, fɛn bɛ e la, junubu de bɛ e la dɛ. Ni mɔgɔ min y'a bolo jigi ka salli, i sɔnna i ko hadisaw nana dɛrɛ, a sabatira bolomina bɛ salli kɔnɔ, hadisaw nana a la, bolomina bɛ salli kɔnɔ, baasi t'a la. Mais e de m'a kɛ, i bolo jigi ka salli, fɛn t'i kan. Mais bolomina hadisa minnu bɛ e bilaliw kɔntoro de la k'u kɔ, u bɛ fɛɛrɛ ɲini fana k'u lafu. Ni mɔgɔ mɔgɔ b'o cogo de la, ni e ye bolo fila jigi ka salli, junubu bɛ e la, parce que e banna ciden ka sunna de ma. O la ciden ko man rakiba min sunnati, man rakiba an sunnati falaysa minni. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ banna ne ka sunna ma, i tɛ n dɔ ye. Donc bolo min an tun bɛ min fɔ a la, o ye nin de. Ala ka hakili.